filɛlikɛlaw aw bɛɛ lajɛlen ni ɲakuma aw ka bi kibaru la kumabaw k'olu fɔ aw ye Union technique de la mutualité ale ye mun de ye a n'a jɔyɔrɔ fo ka taa se a ka ajuw ma an ka jamana ale kɔnɔna la a ɲɛma Isa Susuma a ye o fɔ an ye Poste ale y'a ka don kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛnamayali kɛ an fɛ yan nɔ octobre kalo tile 11 san 2022 la CGS ni o ye comité de gestion scolaire jɔyɔrɔ jumɛn de bɛ ale la an ka kalansow kɔnɔna la an ka ɲininikɛlaw olu taara o ko ɲɛɲini an ye ni ne kun ye aw ka bi kibaru la kumabaw ye an bɛna walawala an filɛlikɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen ni ɲakuma ka foli bi aw bɛɛ ye aw bisimila ka bi kibaru ale kɛnɛ kan Mande Tele ale jabaranin sanfɛ Mali mutualité ka union technique min bɛ yen nɔ a bɛ tali kɛ mutuelle ka yiriwali ka bɛn ni o ye yasa kɛnɛya bɛ se ka sabati an fɛ yan nɔ union jɛkulu min bɛ yen nɔ a bɛ baara kɛ ka na ni fɛɛrɛw ye cogoya min na kɛnɛya sira n'a a baaraw olu bɛ se ka lawaleya cogoya min na kɛnɛya ale so la o hokumu na mutualité ka jɛkulu bɛ association olu dɛmɛ ka u bilasira kɛnɛya mutuelle créeli la ka bɛn ni o ye an ka ɲininikɛlaw olu sera mutualité ka ɲɛmaa ma ni o ye Isa Susuma ye a da sera mutualité jɔyɔrɔ ma fo ka taa se ajuw bɛ se ka kɛ mun ye kɛnɛya ale sira fɛ a y'o fɔ an ye Zumana Tarawele Lasana Kulibali an ka jan k'olu ka ɲininiw lajɛ Union ye Mali mutuelle bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ka jɛkuluba don a sigira san kan san 1998 an bɛ se k'a fɔ a san 24 ɲinan ye a ka laɲini ye mun ye laɲini fɔlɔ ka se ka mutuelle kungo fɔ o ni jamana ani jamana dɛmɛjɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ a filanan o ye ka se ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ mutuelle si i bɛ jamana fan o fan i ka se ka furakɛli sɔrɔ nɔgɔya la n'a ma kɛ ni gɛlɛya ye a sabanan o ye ka se ka jamana fan o fan ni jamakulu farala ɲɔgɔn kan n'u bɛ fɛ ka mutuelle sigi sen kan an bɛ se ka bilasirali kɛ u ye cogo min na k'o bilasira a sigili sen kan n'a sigira sen kan fana a labaarali dɛmɛw n'o ye kalanw ani baarakɛminɛnw k'o d'u ma k'o bilasira o baara hukumu kɔnɔna la jamana y'a kanu k'a fɔ mutuelle bɛ kɛ sababu ye togodala mɔgɔ sɛnɛkɛla bagamarala ani bolola baarakɛla bɛɛ ka se ka furakɛli sɔrɔ nɔgɔya la an b'a daminɛ waati min na an bɛ se k'a fɔ k'a ta o donna ka na bila an bɛ Ala tanu bi na mutuelle min ni yamaruya sɛbɛn dira a ma jamana kɔnɔ a ka ca mutuelle 200 ye o mutuelle 200 la n'an y'a lajɛ u ye furakɛli min sara bɛrɛ t'a jɛ miliyari la dɔgɔtɔrɔsow ye nin san laban na ka sanga o fana ma n'an y'a lajɛ bi na mutuelle kɔnɔ tɔndenw kɛnɛya sira fɛ n'an y'a fara ɲɔgɔn fɛ fɛn fɛn mɔgɔ ba 800 a b'o bɔ donc an bɛ ye k'a fɔ dɔɔnin kɛra mais belebeleba tɔ bɛ yen belebeleba tɔ ye mun ye parce que n y'a fɔ mɔgɔ min kan ka 10,000 ni kɔ ɲini ni o ma hali 1,000,000 sɔrɔ a bɛ se k'a fɔ ayiwa baara tɔba bɛ yen wa baara tɔba bɛ yen mais hali bi an bɛ Ala tanu k'a yira k'a fɔ an bɛ se ka se nin ma a bɛ daminɛ don min na an tun t'a dɔn bi k'a fɔ an ye nin mɔgɔ hakɛ sɔrɔ a se bɛ o Ala kelen ye ka se ka farifɔni ni kɛnɛya di an ma jama fanba n'o ye 100 sigila maliden na 78 ni olu minnu kan ka don mutuelle kɔnɔ a se bɛ Ala ye ko olu ladon ni nɔgɔya ni an bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri ye octobre kalo tile 9 o ye don ye min kɛrɛnkɛrɛnyalen no diɲɛ seleke 4 tɔnba mɔgɔ olu fɛ ka kɛ poste tɔgɔla don ye ka da ko nu u cogoyaw olu kan autorité malienne de régulation des télécommunications et des postes n'a bɛ wele AMRTP ale ye nin don kɔfɔlen ɲɛnamayali kɛ tarata don octobre kalo tile 11 san 2022 la hôtel Salam kɔnɔna la ɲina babu kɛrɛnkɛrɛnlen min talen don an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ o de ye Mali ka poste so a ka baara a ka gɛlɛya min b'u kan fɛɛrɛ minnu bɛ u bolo ka ɲɛsin donna nataw olu ma o de kun ye babu ninnu olu ye Jakarija Danbele ale ye fɛn min sɔrɔ o ko la an ka jan ko lajɛ 9 octobre o don kɛrɛnkɛrɛnna parce que a bɛ bɛn a bɛ fɔ mun ma ko union postale universelle n'o ye jɛkulu belebele ye a bɛ fɔ mun ma yɛrɛ ONU n'o ye organisation des nations unies ka jɛkulu filanan après l'UIT o ye jɛkulu minnu bɛ baara kɛ télécom secteur kɔnɔ olu ka groupe ye l'UIP c'est o ye jɛkulu belebele mun bɛ diɲɛ jamana bɛɛ ka poste olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu mun donc o jɛkulu créera date mun na o
date devait correspondre au 9 octobre. Donc au 9 octobre, qui era donné, donc créé ka postu ka be postu ka duma. Donc on a tout 9 octobre chaque année et thème d'obéta ka adum et sigi ka événement sigi pour que postu to là. Bara chama be na parce qu'effectivement déjà 9 octobre ni na bena dimanche. Bon, après pour la dimanche bena mo je profite de la bonne fête souhaiter communauté musulmane mais au konna la ablala bila célébration mais célébration konna la célébration activité chama pour dara bara chama pour dara au barawla agni d'abord et puis nous au directeur ba au messager doké sans au messager be calendrier fantan nani be télévision donc aya yi au sous-PDG au messager calam li télé là et era samedi do no 9 octobre veille dimanche do ani émission damadoke pour que ka posu nie fo malien ni posu na baramu da posu le no ka baramu da posu bi kura ya chuku na posu na malien ka ke malien jigi ni administration nous mako be administration ensuite bi donc regrener sigira ma be para ke posu secteur bon akara posu yere akara régulateur yo mun me ko arbitrer secteur bon akara état yere akara opérateur privé yo ka donc regrener sigi kan be wuli pour que comment posu yere kele ya mun posu pour que ka kumo kan ni bara même c'est la boloda ka bonno yi pour que posu baraka se ka ke kanya donc oui bido et ensuite siningene biro damadobe no posu biro yi badla ko ñaare la kati amina ko fene inauguré pour que ka ira malien na ko état ka volonté de ka se ka ke malien krefe pour que wa se ka mo ko manajo administration na wa se ka asro facilement. Comme Mabola Nyafo Oye Churiamina, comité de gestion scolaire et Djakuluye Blalendo Senka, voilà ça, école ko la don Churunuma Beseka Sabati Churiamina, Anka Kalanso Konala, Iba for Atokoba Yere for Churiamina, CGS, Ale Joromimbe Ala. Odeye Kabarake Churiamina, école Dion, Olubeseka Kalanke Churianuma, Ale Konala, Osirafe. Comité de gestion scolaire be barakani école so nyama soye kalan sabatili kola akabara nafa bonyali kama anka reporteru olu sera école Marie Diatta CGS alema kanyefolike anye ukabaraka choko ulula infem soro ula jakarja dambele sera dumbia fe anka jango laje anwe lade merini école ni ñogon la ale ni kapuni école ni ñogon la donc on be sigi mairie de fait on be sigi capu de fait luka supervision konna la donc on nga baro barake amba beke luka yamaria de konna la donc comme awre nyabala chuka mina kuru jelendo rentrer la un kuru sania bi munumbe un bi untike donc tableau lu noir c'est là en fait donc anga bara we fitiniala donc anga bara to fenana wodi ka partenaire ñini partenaire munu menna kana école bo abe chuka mina ka chuka yelema partenaire munu menna ka développement sira fait et ni demain ka école ma et salo un partenaire do démarcher nous lui école soin ancien yi donc lu nana uye kay u dama we bigu dama we ardazinu dama kala kere u dama pour que anga adi demsenuma donc kay wa déclara o chuka la to ka di école do ma ko demunu be école la yano donc on woni on be yano anga barati dore fouiller koli katanya dron donc on veut choisir sigida de fait et aller ni kapuni mairie pour que ka barake école là et puis anga barati dore fouiller fin febe do koli katanya là ancien beau bela donc anga rapport do bani école de unche parce que ni be yano ni koko école il se ko fo chuka sila ni école de unte ni koko école se ko fo chuka sila ni école metru fenete donc anu lu fene pratiquement anu lu bebe contacti la ni fin nana ni o développement ya kanga si romina ambala soma munu école de unte obe duluma ni munu kanga na ndo kanga di metru fene ma obe de uluma donc vraiment angoni anga kumba yodi école na yano anka suku konna la anfe anno malila samia wati
o ye yiridenw olu sɔrɔ wagati ye o yiriden ninnu olu la sunsun o bɛ o la sunsun ale jɔyɔrɔ ye min ye nafa min bɛ a la farikolo ale ta fan na a n'a bɛ sɔrɔ cogoya jumɛn na an ka ɲininikɛla Sira Dunbiya Yaya Sidibe olu wulila ka se Sugunnikura ale kɔnɔna la ka taa o ko olu ɲɛɲini an ye fɛn min sɔrɔ o la an ka janko lajɛ. Sunsun ye an ka farafinna tilebiyanfan yiriden ye min bɛ sɔrɔ jamana fan caman fɛ a sɔrɔ cogo tɛ dɔ wɛrɛ ye tigɛlikɛlaw bɛ taa bɔ forotigiw fɛ a jagobagaw fana bɛna san tigɛlikɛlaw fɛ o cogoya kelen na ka se ka taa jago. Sunsun an baw bɛ taa lɔgɔjɔ la u bɛ k'a daminɛ Yegebuguya ka taga Nɔsɔmugu n'u taara Nɔsɔmugu lɔgɔjɔyɔrɔ la u bɛ na ni sunsun ye u mana taa Yegebugu fana n'u y'a sɔrɔ u bɛ na n'a ye Maraka kungo fana bɛ taa yen nɔ Fana u bɛ taa yen nɔ sunsun bɛ bɔ yen yɔrɔ bɛɛ de la n'u y'a sɔrɔ u bɛ na n'a ye Sugunnikura la an b'a san n'an m'a sɔrɔ Sugunnikura la an bɛ taa Wonda fana na an b'a sɔrɔ Wonda la lɔgɔjɔlaw bolo yen nɔ sunsun bɛ daminɛ nin wagati kɔnɔna na ni kalo bɛ sa ka kalo kura min jɔ o bɛ sa yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ sunsun ko nɔgɔyara sunsun bɛ sɔrɔ samiya bantɔ de sunsun yɛrɛ filɛ a kɔni a ka di mɔgɔ ye n'i bɛ to k'a san ka don fɛn min don vitamine ma fɛn don a ka fisa mɔgɔninfin ma yiriden yɛrɛ kɔni nafa yɛrɛ bɛ yiriden yɛrɛ la. Sunsun ale dɔnnen don ni nafa caman de ye o nafa fɔlɔfɔlɔ dɔ ye ka azimi kɛlɛ o kɔfɛ vitamine caman de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la o vitamine dɔ ye vitamine B6 ye min bɛ an dusukun kɛnɛya sabati o kɔ magnesium ale ni potassium olu ka baara bɛnnen don kolo sinsinni ma. An filɛlikɛbagaw aw garisɛgɛ kun ye min y'an bolokɔrɔ bi kibaru kɛnɛ kɔnɔ ka yira aw la o de ye nin ye nɛgɛ kaɲɛ 19 wagati aw bɛna kunnafoni tɔw sɔrɔ nansarakan na an b'a fɔ aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.